lutu kile ke wale ko o fana kele libna daw ukuti oh daroga nyigale ni ndebna fosi ni beto shishala obe afo penalty obe aywa avo daro ko fana ko besina ufana kibara dumambaye kuma jara do ko langa o fana atita gele agore lutu kile ke wale la wo kembe ko nyojale fo ko sanga wuli subhanallah abi chela abi musula femi mbe ala daba doni mbo were ka fola na soro kuma yere ka gele daba yoro meni yere etie koromro ya doyi famba safuru life akere ala kan zwa o ko fana kele libna damne de aya ala kuna fone wala be folo la ala ku fanga no amina ya rabbi otema wodo kasunge na ka chedo nya aywa ala ka kunya no ya ani wajulu porokoto lengelaw o fana kuma ngoda se o fana regli aywa reglika Malibi abiyao Malibi la rectification c'est le redressement maintenant Malibi ni alaga je ambitale jogomi na ambitamisi wajulu sunna ni ya mara fardaw ye mufo al salita kofe nga kake ereta hakila ni yere bi seka ya mala ire mangutu jogomina ani balo be soro jogomina wana nyemini tibi sabake wajuli la o ere fona o fabele dokoyi amba to bi sabake faida la voilà o ma faida be kundigeza abeti labade aide na kundige wala segana no ni mbogo ba tola ba soro so Allahu akbar awo ayala gano wani fona klisika amba dima ga nashi de bibo iba na adashi soro an yero de bulo no ni asoro ota mo be fo tugudi ota do jajo wasala ka be sababa le national mbaleta ni le national ta mi ni ka do mali ko ka da wolo chugo bela jelena fere ni de bali bega tiga yasa ga dangari mali la ko ni ka do francika ka haminye uire ma dugu bli atobe ga ke dala folie mi ni ka do ko Gauthier Pascal parce ni ko do mbali doye watege gombay ko dozo kolo amana boni nge chugo abaje wa boni no ana barake no be ko le barano fasiri ke ba ka fola no ikado didi de batanji guraye le national konnala ako ikado Gauthier Pascal ko Francika ka ma dodo ko ni tu Charles de Gaulle ke balole bi General de Gaulle ko ka klaka hakli lakunu ko ikado bembembe ni janva min taraka ma na prokutura na befo ma ko petit calamar o janjo no bembembe ko ni de Gaulle kumbe balola bi ko ni tu ya nyininga ko jonye ni takanyeshi imakaba fie ko Gauthier Pascal kabako ko sabu mo ko kolondu awo do laba ku de Gaulle laba ku meta kaburu se ka tora sado mas aywa ko de Gaulle ku ba ko Gauthier Pascal comme ne ko don baliye faransi lasigi den korodo amini ka do aboni ngendo chega juwe ko dozo kolo ko kuma ko minye ka do nabe nyefolike akuma dabe ko le fe minye ka do fasiri ke baye ako faransi makaroni nga jamana manel makaroni ko kalika min ba bolowa jogo bela jile na ka dankari malila ka sabuke anyet ne di aunga colonel nunu nyi haka ja jamana nyama min be ko colonel Asimu Goita ko makaroni ka kembe ka ngenya nyiwo kama manel makaroni so bi pal gotiki foroko o kuma ko minye ka do ko dogolente mashila bli je dugukolo bayinga ala ka dugukolo fenzene nga ko makaroni nyete mashila bi ni Asimu ni malite o tuma ko minye ka do ka fo ni lasigi den koroyi ko fana ya ka barakela ye lasigi den koro faransi kawo ika do sule ni demba abede kelenye haka ja ko minye Nicolas Norma ale fana ye ngalontiga la chejugu baye kabi ala yo da chere mabo ne ngun ka fiyo o kuma ibaye ka fo ko fana farala nununga ngalomba tiga damadaga nyeshi mali mako fo mali de daga wolo ko fo mali de kalle milamba ko ka ika do ba fulani mwani kile sa o labana mekalo ibaye ka fo ko ay wuli ka joke on nove o kuma ko minye faransi ye ka dola ku te dore la bide ko kai ka do fere ni debali betege wasa busuku bolo da malika chugo mina ka ngi ubolo kono fe ko colonel nunu de o chiu dai ko go yodi o kuma minye Asimu Goita ko ka ta do na vo bi ale masega ko ja faransi ye ama ko ja Manuel Macron na jenyo ashiye o kuma ka na jenyo uklela kana la cleaning do anga franje fonga la sabo akungolo ni damne na ka beni mekalo klem ngani nani ye ka bo fona kera ko franje fanga laklena ay nunu takka kalfa to be de toro katafe o kuma ko minye ka do president Bandao ale ni aka ka do fanga blo nyama no ka do premier ministre Mokhtar Wani olu bole ko barala haka ja minye ka do ka fo ko jamana farafina jamana mini o ye mali kibai ka fo ku ye ka do dalaka shi betaka on segere faransi kaw u ka do wuli ka jo ka kunkunye munye ko kam mali de lanogo no masega mali lanogo minye ka do colonel mi ma
ma ɲɛmaya la bi ko ka dangari o la o kumana min ye k'a dɔn a ko gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye mun ye k'u bɛ fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn tigɛ bi a bɛɛ kun de ye ka malidenw wuli ka bila u ka fanga la k'u dɛsɛr'o la min kɛ dabali wɛrɛw b'u bolo k'u kɔni kalikan ye f'u ka dangari Mali de la Manuel Macroni ale ni k'a dɔn a ka Macroni tɔw fɛn min ye k'a dɔn logobalen ninnu ko i k'a dɔn k'u tɛ dɔwɛrɛ fɛ dɛ Asimu yɛrɛ ka bɔ dugukolo kɔ kan bi k'o de y'u sago ye o tɛ Ala ye o tɛ akiden ye wa hali Ala masurunyamaw tɛ ale nabi ɲuman ma b'u la a bɛɛ n'Ala cɛ Janɲɔ Masa i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ Asimu yɛrɛ de nɔfɛ bi k'o bɔ diɲɛ dugukolo kan yan bi o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ coup d'État ye ko u y'o fɛɛrɛ tigɛ ka maa dɔw sɔrɔ ka fara u yɛrɛ kan ko k'a dɔn k'a fɔ kab'o kɛra wa ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ u ka Asimu sen bɔ kala kan o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ u y'o fɛɛrɛ ni dabali min tigɛ ko kun ma dabɔ ɲuman kama koyi nka Ala barika la Ala ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana in kisi ko kabi i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ la ale ka fanga dafirila utu kalo tile 18 2020 san i b'a ye k'a fɔ ko Manuel Macroni k'a wulila i k'a dɔn jamana in nɔfɛ o kumana a sera ka maa minnu ŋanamu ka fara a yɛrɛ kan o tun ye Badaw ni Mokutari Wani ye a tun y'olu hakili tiɲɛ ka ban koyi k'olu bila a ɲɛna sira fɛ sɔmi kɛra o la i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ olu kɛra ni ka i k'a dɔn fɛɛrɛ tigɛ o la o kumana colonel i k'a dɔn Goita ale min tun y'an ka i k'a dɔn an ka duguduguma cakɛda n'o ye service de renseignement kunnafoni ɲinibaw olu ka maa ɲɛmaa ye ko bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko o kumana ko se kun kɛra olu fana na da u kumana u y'olu fana minɛ k'u don bɛrɛ la olu kɔni bɛ bolo la ayiwa ko o tɔ bɛ i k'a dɔn kiiri tigilamaw bolo o kumana ko Mali kisira i k'a dɔn yɔrɔnin kelen k'a sabu kɛ i k'a dɔn funankɛni minnu b'an kunna bi u ka keguya ani i k'a dɔn u ka kɔnɔjɛya k'o y'u bɔ ko colonel libérateur Fasiri Keba ka fɔ la a ko n'i ye i k'a dɔn Macroni ɲininka bi ko n'i ye se k'a ye bi a b'a fɔ ko Bandaw ka segin ka na Bandaw tali k'o de ma bɛn a ma hali dɔɔni k'a sabu kɛ a kun sera o la kaban o kumana ko min ye i k'a dɔn funankɛni ninnu ye ko n'u taabolo ye ka janfa natɔ ye kabi kɔrɔna o kumana u donna janfa kalo dibi la ko tariku olu y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ninnu ye ko kumana k'u ma tila u ka ko la hali bi koyi u m'u kumakan laban fɔ dɛ Faransi i k'a dɔn ko Nicolas Norma ale min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko a n'a jɛɲɔgɔnkɛ minnu bɛ manamanakan fɔ la ko jinɛ wolosow de don u tɛ dɔwɛrɛ la tiɲɛni ko diɲɛ kɔnɔ o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn furancɛ fanga min b'an kunna bi ko f'u ka fɛɛrɛ de tigɛ o la Gauthier parce que ale ye mun de fɔ a ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko danga kari ni fanga in na ko n'o tɛ ko Mali ko k'o tɛ ɲɛnabɔ ko n'o ma kɛ fiyewu k'olu tɛna se k'u bolo da Mali ka cogo si la ko boninkɛla kolo donso kolo wa a mana t'i biri hali sogow ɲɛ a b'u bɔn k'u jɛ k'a ka kumaw fana bɛ o cogo kelen de la o kumana k'u ye jɔn kɛ i k'a dɔn donso sujurutigi ye o ye i k'a dɔn k'a fɔ a jɛɲɔgɔnkɛ ye n'o ye i k'a dɔn Nicolas Norma ye Nicolas Norma ale fana bɛ wuli k'i ɲin genge anw na sanga ani waati ninnu ka koma yɛlɛma kuma damandan k'o nana wolo mun na k'u ye gɛlɛya ta ka i k'a dɔn k'a fɔ maaw sɛgɛrɛ ni kunnafoni kolonw ye k'a jira k'a fɔ nkalonba dama k'o sogolo o kumana k'a jira ko furancɛ fanga k'o maa ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko o kumana ko o y'a furumusow bila ka taa jamana yɔrɔ dɔw la ayiwa ko colonel Abdoulaye Mayiga k'o furumuso fana bɛ i k'a dɔn farajɛ la k'o bɛ i k'a dɔn Saniba mugu la magasinw kɔnɔ ko anw yɛrɛ ka maa bɛ taa mun ɲini o t'an ka jamana la nin waati in na an bɛ fɛn min kalama ko gouvernement tɔgɔ tiɲɛ fɛrɛ u y'o bɛɛ tigɛ ka dɛsɛ ka dabali jugu bɛɛ tigɛ ka dɛsɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn nanzaralakaw ye k'olu kɔnɔ don anw kama min ye Mayiga ye ka bi a ka kalon da la jagoya ka bɔ o bɛ i k'a dɔn mara tamba bɔ ale kangari dacogo man ɲi mara tamba bɔ ministre do je répète pour la dernière fois ne k'a mɛn a bɛɛ filacɛ la hawla wala ba fijira kangari dacogo man ɲi a barikala ye nin de ye cɛya ye cɛya kuma tɛ a kuma tɛ cɛya wa fila tɛ kamakɔrɔ ka kuma cayalen manamana o ye sugunda mɔni min n'aw ye bisimila an ka taa sugunda mɔni min kan n'a mɔni min fɛrɛ ninnu tɛ sira sɔrɔ Mali ko la bilen koyi o gɛlɛyara o m'o fɔ nin f'i ye maaji tɛ ko a ye k'a sibina ta k'a da Mayiga la ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ko mara tanba bɔ o minisiri don ale ni i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka kumatigi don k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka kumasow la u ye manamanakan caman fɔ ko mara Mayiga k'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ wari
ba tiɲɛna ko Mali bɛ sɛgɛn kɔnɔ ko kumana ko min ye i ka dɔn anw ka ministre fanga ɲɛmaa ye jamana ɲɛmaa ye ko fana y'a muso bila ka taa furakɛli la yɔrɔ dɔw la ko an ka fangabulon ɲɛmaa premier ministre ko bilala ka taa Canada ko nin bɛɛ musaka tiɲɛ ye ko Mali bɛ ka min kɛ ko k'a sɔrɔ ko sɛgɛn ni kɔli bɛ Mali la ko bɛ ka kumaw caya ni si ma sira sɔrɔ janjo masa o kumana ko min ye k'a dɔn malidenw ye k'olu de y'a faamu ka wuli k'u kɔ disi da ni nangaraba ninnu kɔ disi la lakanako k'a dɔn k'a fɔ ko u y'u da don o fana na k'u bɛ maaw dusu bɔ n'o ye ani k'a dɔn sɔngɔ gɛlɛya o dun t'anw kelen da la ayiwa ko min ye k'a dɔn ninnu ka taabolo ye ko sira wɛrɛ t'u bolo fɛɛrɛ wɛrɛ t'u bolo ni janfa alimamiya tɛ ani k'a dɔn fo Mali de ka da walawala ni colonel ninnu ka taa o kumana ko min ye u ye fɛɛrɛ tigɛ ka k'u bɛ bandaw don u ka janfa la o kumana o fana ma donko ye bandaw ye k'u ye k'a dɔn k'a jibinaw ta ko bɛ talen don ka bandaw fana sɛgɛrɛ bi ko bɛ ka tɔɔrɔ a ma ɲa min kɔ bandaw ka kabine maaw bɔra ka jaabili kɛ k'a ɲɛfɔ min bi k'a jira k'a fɔ ko kuma min b'u da ko kalo don gɛlɛya t'ale kan ale b'a ka foro kɔnɔ a b'a ka lafiya la wa a ka jamana ɲɛmaakɔrɔ kabine b'a bolo ko kumana ko faransigaw bɛ ka min fɔ nin ko nkalon kumaw de don k'u kana k'a jibina ta k'o da anw na k'u tɛna se ka i k'a dɔn jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma ni kalonbatigɛ ye o kumana jamana ɲɛmaakɔrɔ o ka maaw bɔra ka nin fɔ ka tila k'a jiru la k'u bɛ ka kalonba min tigɛ k'a dabɔkun ye ka maaw kɔ don ɲɔgɔn ma ko nanzarala tɛ se foyi la ni kalontigɛ tɛ ko a b'u kolo la a b'u bu la a b'u sɛmɛ la o kumana janjo ko kumana k'an ka lajɛ ko min ye k'a dɔn nin ko ye ale ka kabine maaw ka bɔ k'ale tɔgɔ jɛya k'a da tɛ nin na bi a da t'a la sini wa min fɔra ko kalo don foyi gɛlɛya tɛ ale kan u ka manamanakan ni kalonbatigɛ min filɛ nin ye k'u k'a kun bɔ ale bandaw kan o kuma bandaw ka kabine maaw bɔra n'a ka kuma ye ni k'a lase o kumana ko u dɛsɛra o fana na u donna jɔnniw na bi politiki maa dɛsɛlenw politiki maa minnu ni i k'a dɔn olu koyokoyolen don n'u yɛrɛ b'a dɔn fo ka taa Mali diɲɛ wuli sa olu tɛna ɲɛ sɔrɔ politiki ko la bilen k'u taara don olu dɔw de la sisan k'olu k'u ka kɛlɛkɛminɛ ye Didi Demba Tanjugura ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ le matin national fo ka Mali diɲɛ wuli yɛrɛ awɔ fo ka Mali diɲɛ wuli olu tɛ ɲɛ sɔrɔ Mali politiki ko la bilen k'u donnen don olu de la k'u ka kɛlɛminɛ o kumana le national ka nɔbila sɛbɛn nin ye Tanjugura Ala ka nɔgɔya inchallah Ala ka nɔgɔya kɔrɔmani k'a dɔn k'a fɔ le nouveau réveil ale kuma an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ Russie faaba la n'a bɛ Moscou ko fɔ i k'a dɔn jamana ministre min ɲɛsinnen don an ka wolomasiri tabaw ani kɛlɛkɛcɛw kun kan u kibara o ɲɛnabɔli ma n'a bɛ kolonɛli i k'a dɔn k'a fɔ Sadio Kamara ko fɔ kɔrɔmani o kuma na ko Masumale k'a ye kɔrɔfɔ i k'a dɔn k'olu la i k'a dɔn jamana hakilina jamana hamina ani janfa jugu min labɛnnen don ni Mali b'i yɛrɛ y'o kɔnɔ bi ni ka laban tuguni janfa kɛbaa jɔnjɔn kɔrɔmani i k'a dɔn ko Sadio y'a bolo sini bɛɛ lajɛlen la wa k'a yira k'a fɔ o kumana ko k'anw ka jamanadenw fara an bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen wa an bɛ bɔ cogo min na k'anw yɛrɛ b'u fɛrɛ tigɛ ni Ala sɔnn'a ma wa a bɛ kɛ fana Fadiri a bɛ fɛrɛ ka kɛ jugu ka sɔn pɛrɛn kan n'o t'a ko na kɛ dɛ Fade fɛn fɛn bɛ yen nɔ malo y'u ta ye a ka haramuya malo y'u ta ye Adama Kulibali a ko ministre de la défense i k'a dɔn et des anciens combattants Colonel Sadio Kamara o kumana ko sigi dɔ i k'a dɔn ko senfɛ n'a bɛ conférence ko fɔ ni n yɛrɛ ye a ta ko damadɔ ye i k'a dɔn ko sigi kɛra Moscou n'a bɛ Russie faaba ni k'o ko fɔ ko kuma dira a ma i k'a dɔn k'a ye kɔrɔfɔ ni k'a ta kɛrɛnkɛrɛnnena dekun ni gɛlɛya min bɛ farafinna kan sanko ka ɲɛsin i k'a dɔn farafinna tile b'i bolo o kan wale jugu minnu ni janfa jugu ni i k'a dɔn ŋaniya jugu minnu tara ni ka anw ka jamanaw sɛgɛrɛ k'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ kab'a tariku la ko Colonel Sadio Kamara k'a dama pan nin kunna dɛ k'a y'a yira k'a fɔ jala jɔnni de ye Libi ci Libi cilen kɔ kɔlɔlɔ kɛra mun ye jaabi bɛ jɔnni bolo bi diɲɛ setigi jamanaw tɛ wa ko wele bilala jɔnniw ma k'aw ka na ko walasa k'aw ka jatigɛwale kɛbaw ni k'olu kunbɛn walasa k'olu bali ka i k'a dɔn mandenfinw ni k'olu bɔ i k'a dɔn dekun kɔnɔ u wele bilala o setigiba jamana kelenw ma kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn boloŋɛnden Chine kɛrɛnkɛrɛnniyana ma o kumana hali ni tɔgɔ ma fɔ ko dɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa min ko don k'a bɛ faransi ni k'o ko fɔ o wele bilala ninnu de ma waati la anw ka jamana minnu n'a bɛ i k'a dɔn farafin jamanaw ko fɔ n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ wa ko n'i ye gɛlɛya in ta a bɛ fɔ min ma tubabukan fɔlaw k'u bɛ analysew kɛ ko yala gɛlɛya yɛrɛ jutigɛba ye jɔnni ye olu tɛ wa jɔnni de ye gɛlɛya ni ka tasuma don a la olu tɛ wa jɔnni de bi n'o wele kun bilala u ma k'u ka gɛlɛya kunbɛn olu tɛ wa k'a laban
lakana muna yala wasa jumɛn sɔrɔla i k'a dɔn ko Sadio ko wasa ma sɔrɔ dɛ wa o kama ko jamanadenw bilama ko kuma ko i k'a dɔn bonya ani bonyamasegi o bi ta ka ɲɛsin malidenw ma dɛ k'a sabu kɛ mun ye kɔrɔ ko jamanadenw de y'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi min bi tali kɛ diɲɛ wele ni o kɛra ni malidenw jigiya kun b'a la k'a fɔ ko fura bi sɔrɔ a la ni malidenw jigi kun b'a la k'a fɔ diɲɛ selege naani na dɛmɛ di i k'a dɔn anw ka jamana ma kɔrɔ ko yiriwa kunda ani k'a dɔn lakana kunda a ko san caman kɛlen kɔ o kumana ko fura ma sɔrɔ foyi la k'o kama ale b'i k'a dɔn k'a fɔ jamana tɔgɔ la mali tɔgɔ la ani i k'a dɔn k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la kolonɛli Asimi Goyita tɔgɔ la ani i k'a dɔn jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bi ɲɛfɔli min kɛ Musku yan a bi ɲɛfɔli min kɛ Rusi jamana i k'a dɔn ɲɛmaa ɲɛna o de ye an bɛ dɔnni minɛ ko bi ninkura de fiyɛlen don anw ka jamana i k'a dɔn a taabolow la a ninkura ti dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ jumɛn bi sigi sen kan walasa lakana ka sigi sen kan k'olu bɛ o minɛ de kɔnɔ wale jumɛn bi kɛ walasa jamanadenw u n'u bolola hɛrɛw ka k'a dɔn kisi olu bɛ o baara minɛ de kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ wale o wale bi kɛ walasa jamanadenw ka se k'u ka marakɛyɔrɔw n'o y'u ka fangabulonw ye n'o y'u ka administration ye o bɛ se ka terun ka gɛrɛ u la Sadio ko kuma k'olu bɛ o baara minɛ de kɔnɔ wa k'a b'i k'a dɔn Rusilakaw wele a bi diɲɛmaa wele minnu n'olu ye ŋaniya ɲumantigiw ye Sadio ko a b'i k'a dɔn diɲɛmaa fana ta seere ye k'a fɔ wale o wale n'a kelen filɛ jɔnni bɛ yen n'olu ma kɛ a seere ye diɲɛ bɛɛ kɛra a seere ye wa k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi ko kuma ko a min n'o bi tali kɛ minɛnw cɛra minɛnw ma tiɲɛ barikani fɛ wo walima i k'a dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛw fɛ min kɔni jɛlen don o de y'an ka jamana bi lakana o fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la olu bɛ u bila o minɛ de kɔnɔ wali i k'a dɔn u bɛ baara kɛ n'o minɛ de ye a ko nin kɔrɔfɔ in kɔnɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Rusila ye ka i k'a dɔn diɲɛ maa wɛrɛ minnu bɛ yen bɛɛ y'i sigi k'i da mɔsɔnmɛw bɛɛ lajɛlen y'i sigi k'i hakili miiri ninnu filɛ nin ye ne maa hakili feerelaw ye ko dɔnbaa jɔnjɔn don wa k'u bɛ ka wale minnu fɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi i n'a fɔ CEDEAO jamanaw olu tun ye wale minnu ta ka ɲɛsin Mali ma ko yala o ma kɛ bɛɛ ɲɛna wa bɛɛ ma kɛ o seere ye Union africaine o ye min kɛ o ma kɛ bɛɛ ɲɛna wa bɛɛ ma kɛ o seere ye nin bɛɛ lajɛlen la jamanadenw farala ɲɔgɔn kan dɛ ko walasa k'u tɛgɛ di u yɛrɛ ma k'u yɛrɛkun dɛmɛ a bi daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛbakun na k'o kama o de y'a to min bɛ tali kɛ kolonɛli Sadio Kamara la k'a y'a jɛya k'a fɔ olu filɛ baara mun na bi olu bi jamanadenw ka baara mun na bi olu b'u yɛrɛkun ka baara mun na bi wa foyi ti kɛ sababu ye karamɔgɔ ko kumana ko ka balan don o baara la o kuma ko bɛ wala laɲini min kɛ bi o de ye dɛmɛ minnu bi sɔrɔ i k'a dɔn hadamadenya na ani Mali ka dɔn a ka danbe kɔnɔ ka to a kan i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ jamana minnu bɛ o bonya wa jamana minnu bɛ u yɛrɛ y'o minɛ kɔnɔ k'a fɔ ko n'u nana Mali kɔnɔ u nana malidenw de tɔgɔ la o bɛna Mali nafasɔrɔsiradenw olu de ka se ka lasɔrɔ karamɔgɔ ko olu bɛ baara kɛ ni u ye o b'i wele bila i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛmaa ma diɲɛmaa ka i k'a dɔn k'a fɔ i sinsin ni u ye o mana kɛ diɲɛ jamana o jamana ye mu yɛrɛ y'o minɛ kɔnɔna na hɔrɔn ni yɛrɛ wolo abada an bolo bɔlen dudu de nɔfɛ nka taa i na jugu ni maa mago salawa an yɛrɛ olu kɔ u ka yafa an yafa o ma ko nin musugu sigi kɔrɔbɔrɔ ko kuma k'a ye kɔrɔfɔ min fɔ k'a bɛ i n'a fɔ tubabukan mɛnna b'a fɔ cogo min k'a ma bi kulo giri kulo la abada bɛɛ lajɛlen y'a minɛ wa bɛɛ ye nin minɛ diɲɛ fan bɛɛ y'i sinsin a kan a bɛ ko Sogɛli ka Nations Unies discours diɲɛ bɛɛ m'o mɛn ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ o mɛn alors o ma wa don ni bi cɛ Adama Kulibali nouveau réveil ale ka fara ɲɔgɔn kan ye nin ye a don ni bi cɛ hali maliden minnu bɛ tunga fɛ olu b'an wele bi k'a fɔ an ye ko jɔnko Ala seginna k'olu ka bonya seginn'u ma tunga fɛ ko n'o tɛ e k'olu kun gɛn bɛ bolokɔni tamasere ko maaw kun b'olu filɛ woni de fɛ nka bi ko n'a fɔra ko maliden filɛ bɔlɔn kɔnɔ ko fo maaw bɛ bɔ ka n'a lajɛ Alahu akubaru wa dɔw yɛrɛ bɛ ka maliden bɛɛ wele ko Goyita Ala n'u t'an dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw ko k'u ka farafinna ɲɛmaaya de di Goyita ma k'a nana o de farafinna Mali tɛ dɛ ko ninnu nana farafinna de bɔli kama jɔnya la pewu siga t'a la o kumana k'u ka farafinna ɲɛmaaya ye bɛɛ ka jɛ k'a ta k'a di Goyita ma a banna o mana kɛ makɔrɔnisi k'a kaburu sen tɛ ka don ɲi da k'a t'a fɔ mɔnpere k'a kana dugawu kɛ nka matigi ka dugawu ye silama yɛrɛ tɛ chrétien tɛ fana n tɛ nin si dɔn libre penseur Ala k'a nɔgɔya senda e nati Ala k'a nɔgɔya manil makɔrɔni ye tɛ nati masi tɛ mais a y'a fɔ a ye minnu y'a mɛn a y'a las'a ma ko a tɛ diinɛ yɛrɛ la a tɛ diinɛ na tiɲɛtaba t'a bolo a tɛ miiriw anw bɛ ka miiri an cɛtabaw la olu bɛna hɛrɛ sɔrɔ cogo min na cɛtaba t'a bolo a t'a ɲini yɛrɛ e bɛ taa wole ta k'i sigi n'o ye o bɛ fɛn kɛ o tɛ koro jango ka k'a kan o tɛ koro jango ka k'a kan a n'a ka fɛn in bɛ yen
ora independent leta jajo bismillah ni independent an kuna foni de law kan la keneka a dola ikado bonyamasigi ko ke ganye shanja ke nyoma bi san kononto je dongo do wuli ka jo kle konontonte ikado do ko konontonte kalo konontonte san kononto sijo tamani bi barala aga onga jamana inkono ya kuna foni chari osirafe kuna foni barake ko nyuma fana kama o kuma ko san kononto sigi o nyana je no san ele masili olu bara o bela jile kera sijo tamani ikado ka fa anyere jengo manjo bawdo o kuma ku yeni ko labe ka beni juma donye juma temene anyere tola zo mi be no maison la presse o kuma o ye kuna foni baro sigi ke o kuna foni baro sigi sijo tamani aga kuma kumbe muka o de betali ke ikado mi ye kuna foni barake la chemani musoma ye ukalla kana gobse ka sabatu ka bara hukumu kono chuko mina akaja ikado ka fo ko geleya jango jamana be geleya wati mununa ambe la hala mina la kana msika sabati chuko mi kuna foni barake la uye cheni muso mama bo mala ana ga to nyini jama ve aketila janyo maza ba ikafo ko minye ka do ministry mimbe no kuna foni charinsra o ministry soye aleka norobla do kumbe mindara alika do ale jorofa no ye kajatu kone akoko ni ikado misaliye tamashiye do wasere afana do o kuma na fe mi ikado barake ko nyuma o wulika jo san kononto o mume konala o kuma na ko minye ikado sijo tamani ko foli ni bonya barika o kuma na ko abe mumfu ye alibi ko sijo tamani odoronte ko kuna foni barakela bela jile kodo ko kuma ku ka barake no dongo no seko ye kuna foni bonya ikado ka fo na tabia nyuma ko nala no koko ethique deontologie ko barake keno ye ana ko doni na dona kare ko kuma ku be galabu do kuna foni dila o bela jile na haka jasi jo tamani ko olu be kele mi na no wulika jo kele jie dongo doninga kuna foni balole di mauma haka ja ani kuna foni dila to munumbe kuna foni balole ndi ka ba fo ko anga galabu ta alibi ka onde yi kado ka fo kuna foni kele chewe no ye kuna foni de soroda suyi o kuma na ko olu manga ikado ko keni ikado akli flanflanye ka onde be kele keneka onde be janjo bela jile na ninga kuna foni nyini abalole na horo nika di jamana de uma ku bo kuna siri kono o kuma na ko bara manga keri kado ka fo bolo ko feto fenye ka be femi mvo ka anga kuma ku yere be femi nganyina no ye kuna foni barakela olu ka ikado lakana kuyi donki waro nyini bawo na chari bawo no bela jile ka lakana o kungango kibarea ko yi ikado franje fanga yere hamina ko belebele folo doye ko sabu ulu ya donga fo na fami mbe kuna foni dilaula aka jami wala kana ko kofo ka achena muso jamana sirike nani bela jirena ko jamana bo wajibi ya yereka wa buka fereni dabalu tige tugo mi na ubisika ke ko sabati lenye ka kala kai ka do kuma kanabla ko ke ko sabati lenye ka ke bunya ani chiye konnala agaja ni sharia konna la femi ye kuna foni dili ka do abenye shi mamunuma olu kan nafaka soro akono aywa kake kuna foni balolenye mi mbe u hakli la kununga natu hakli washi natu do fili kono nana koni ye jatemine ke ambe janga jamana be aka tariku wati gelemba do de la niye o mi mfle niye ko kelebe andala wa kele wero fona be no ye kuna foni ko kele o koni ye jie kele juguba do fona ye o be sena o ngunu ani ngalombatio ani koma yelemo ani ka do ka fo ka koroleta ko ke kurai ko mamunu nga bara yo kuna foni ndasira kuna foni dili sirafe ko luti dore la ni ga jugu ya de do maw kono ka ika do dusu jugu ani gbele ya do ani nyonche o ko ika do ka fo minye dangari walewi ko manga ke chugo shifana na ka nyeshi kuna foni bara ke law ma che mani musoma kutu ka bara hukumu konna la o kuma ko ga kuna foni la fona ga bara ka nga ke munye gele na tabe fe nga bo idda ani kuna foni nga bo idda mi be basiki kofo abe lafia kofo al na ya soro tasma uledo mi bi se ka talasa o kuma ko mi nye ka do jorona ko belebele do ka ke munye ambela jile ka malikulumba isenze fuka ta se shana nyonve kuna wolo shala o kuma mi nye ba fulani tani sabasa ko si jotamani asigira anfe no asa kononto o ninye o kuma ku uma dore ke ni beni lafia nyini ndeka do jamana kuna ni kuna funi balolo ndili o kuma ko mi nye jamana de nga sika fo ka do dakele fe ka bo dakele fe o kala si jotamani ga bara ni gara manyema ka fulini tanuye ka nyeshi uma ko jamana de unya kuna funi chama soro si jotamani akabara abika ke sharia kono ani tabulo mi nyini na kuna funi di bara la ku bika ke o kono la o una nani kuna funi charisra sigi wati mina ka sigira ikado ni jamana ga tabulo yere abika jamana bara ke no hukumu fana kono nai o kuma ko mi nyi ikado kuna funi dila na ba nyini bawo o jolo ndama ko lu kabari nyonga jamana sirige nani bela jirena yasa kuna funi ngo kana ke kumpanye si jotamani ko ga foli kuye ka samore jira anu ya masha Allah
Tanta ɲɛnajɛ ala ko jira an na ni bɔ ne pana kɔnɔ parce que jɛkulu ka nɔbila sɛbɛ do abarikaw ye aya an ka munumunu jɔ ala kana sugu la n'ala sɔnna an bɛ taa munumunu jɔ ala ne ka sɔrɔ ka na ni ala ka jɛ o sugu bɔlɔn furancɛw bila ma dɔ taama ma nɔgɔ ka sababu kɛ jiw ye sɔmiya sanji mana bi tuma dɔ la ni ye sugutalaw ye a bɛ k'i ɲɛna k'u ye jabi da dekun barika b'a la an b'a lajɛbaw fo kosɛbɛ k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 11 11h ye sanga 8 sɔrɔ k'a dɔn min ye Welesebugu mairie kɔnɔ nin waati na n'an ko Samake ani Welesebugu maire yɛrɛ Bakari Samake yɔrɔ olu bɛɛ Adelu ka maa ye Jitumu ka Yɛbe tiɲɛ don Yɛbe yɛrɛ k'a bɛ joli d'a ma ko miliyɔn ma 18 ou bien tariku ne o kɔrɔfɔ bɔn tɛ ne kɔnɔ sa ne hakili b'o la bilen ye Samake Yɛbe sɔn ka sɔrɔ ye ka Samake a bɛ Welesebugu mairie baarakɛlaw nɔgɔ ani maire ani k'a dɔn k'a fɔ Sidibe urbanisme na k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn kɔrɔ o kuma na an bɔra jɔ a la hakili la n'an bɔra jɔ a la i b'a minɛ kuma ni b'a minɛ n bɛ bolo mɔnɔbɔ min ye indicateur ye ale ka bi bɔ don an bɛ hakili to ɲini kɛ mɔgɔw fɛ i k'a dɔn min ye indicateur ye n bɛ bolo mɔnɔbɔ a nɔfɛ Tayiru Male ale ka fasiri don a ko jɛrɛ jɛkuluba min ni a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ association dɔ kofɔ u k'a ma ko AFKPSM kɔrɔbɔrɔ k'olu ye u sigi k'u miiri ni o bɛ tali kɛ association pour l'autonomisation des femmes catholiques de la paroisse Sainte Monique ni k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye min ye chrétien diinɛ musolakabaw ye minnu farala ɲɔgɔn kan k'u sigi k'u miiri an hakili bɛ ban ko dɔw kunna n'o ye suturaw olu i k'a dɔn k'a fɔ lajɛyali n'a bɛ ɲɛgɛnw kofɔ i k'a dɔn k'olu y'o ŋaniya n'o hakilina de ta k'u bɛna o baara kɛ ani ka laban ka jamana mɔgɔw wele u ka dɛmɛba ta ka ɲɛsin musow ma nin baara ɲɛdɔn na sabu ko so sanuyali y'a damana ko ye nka sutura fana lasanuyali o fana ye baara wɛrɛ de ye wa i ɲɛ b'a la maaw b'a kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye ala a saniya tuma dɔ la n b'o kɔrɔ dɔn ni salon kɔnɔ saniya k'a sababu kɛ mun ye ni kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a ɲɛf'i ɲɛna n'i y'i ɲɛ da banakisɛ in t'i ɲɛ la n'o tɛ banakisɛ min bɛ sutura kɔnɔ n'i y'a ye fo jɔ dɔ i tɛ don sutura kɔnɔ wa AFK wa saniya de b'a to o bɛ tɛmɛ an kan o de y'a to ni musolakanu n'a bɛ AFK PSM kofɔ kɔrɔbɔrɔ k'u ye hakilina de ta o kumana ni ka i k'a dɔn o ko sigi sen kan i b'a ye kanto k'a fɔ u ka maaɲɛmaaba n'o y'u ka musokɔrɔba ye présidente d'honneur n'a bɛ madame Urbain Jacqueline Goyita kofɔ ale yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maaɲɛmaaba ye a n'a si ye i k'a dɔn a janfa o janfa a y'i sɛnsɛn cogo bɛɛ lajɛlen la ni ka taa hakɛto ɲini nin ko in a k'a dɔn k'a fɔ a kolomukarili baaraw olu kɛyɔrɔ la muso minnu n'olu bɛ nin waleya in na n'a b'i k'a dɔn k'a fɔ AFK PSM ni k'o kofɔ u ka nin lancement in i k'a dɔn k'a kun ti dɔwɛrɛ ye maa minnu n'o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sutura n'a bɛ ɲɛgɛnw kofɔ olu ka lasanuya olu ka se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔw ye yɔrɔ minnu ni a bɛ kɛ yɔrɔ sanuyaliw ye kɔrɔmɔrɔ walasa k'an kisi banajuguw ma i n'a fɔ i da y'a fɔ cogo min na o kumana ko o baara min filɛ a bɛ kalan wa a bɛ ɲɛfɔ i k'a dɔn walasa a ɲɛdɔn ka kɛ wa ko ma da i k'a dɔn a kɔrɔfɔ a kɛli dɔrɔn ma o ye hakilina miiri minnu ni k'olu kɛ n'a bɛ AFK PSM ma musolakaw kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya muso ɲɛmaa yɛrɛ n'a bɛ madame Jara Caroline Mayiga ale kofɔ k'olu ye nin hakilina ye ni ka miiri a bɛ waati jan bɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko don min sɔrɔ la walasa ka nin baara ye ni k'a ko sigi sen kan o kuma ko nin na kɛ olu fana ka dɛmɛ ye an'u ka birikiden ye i k'a dɔn Mali kura ko o la ko nin ye birikidenbaba ye wa nin bɛ kɛ sababu ye k'o kuma jɛrɛ jɛkulu o jɛkulu bɛ yen n'a bɛ musow kofɔ ko musoya ye saniya de ye fɔlɔ a bɛ bɛsɛya de kofɔ nka ko pan bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuma caman na i k'a dɔn k'a fɔ min ye sutura yɔrɔ ninnu o lasaniyali ni jɛrɛ jɛkuluba min filɛ kɔmɔrɔ n'a sigi ni bi cɛ a bɛ san 20 bonyanko bɔ k'u ye taama caman ani hakilinaw caman n'o k'olu sigi sen kan nka waleya min ni i k'a dɔn k'a fɔ n'o filɛ nin ye ko bɛna i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ani dɛmɛ ɲɔgɔnya ani ka wele bila kɛrɛnkɛrɛnna musolakaw ma bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min b'i k'a dɔn k'a fɔ sutura sanuya ni k'a ko fɔ o k'a jɔyɔrɔ n'a nafa ye mun ye o kumana ko i k'a dɔn ko o de ka kan ka se ka yira ka caya wa bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ y'o minɛ kɔnɔ o kuma maa minnu n'o bɛ nin maa kofɔlenw kofɔ n'a bɛ AFK i k'a dɔn PSM a musow kofɔ u ko u bɛna i k'a dɔn baara ninnu bɛɛ lajɛlen kolomokari kɔfɛ walasa ka wele bila bɛɛ ma
a bɛ sigi senga cogo min na ani waleya minnu n'olu ye dɔnniya minnu n'olu olu lasɔrɔ u bɛ se ka u tila u ni maaw cɛ cogo min na o kumana ko jigiya kɔni ye nin ye k'a fɔ nin ye birigiden ɲumanba ye ka bɔ AFKPS musow yɔrɔ i k'a dɔn ko u ka lancement opération nettoyage des toilettes o kumana o senfɛ min ni Tayiru Male ale ye kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan wa n'a y'a sɔrɔ birigi tɔw ye 15 ye birigi womaw nin ye blende de ni blende siga t'a la birigi pleine a fɔ nin ma de ko birigi pleine Ala ka baara in ɲɛ u bolo Janjo Masa kɛnɛya tigilamaw ko n'olu y'a fɔ i ja bɛ tigɛ o yɛrɛ k'i bɔ a la sutura bɛ sutura la ni girinbaatɔ donn'o kɔnɔ k'i b'i maamago dilan n'i ye sutura lahala ye i ka maamago bɛ bɔ i kɔnɔ i bɛ segin i kɔ wa tuma dɔ la i girinbaatɔ bɛ don cogo min i ni jama girinbaatɔ bɛ bɛɛ ten nɔ a bɛ fɔ minnu ma ko dumukisɛ o ye jama dumukisɛ jama walima ɲɛbɛrɛ jama i n'olu de fana bɛ bɛn ten o sutura dɔw kɔnɔ i bɛ don ni maamago ye cogo min i bɛ bɔ n'a ye ten ayi n kɔni b'a dɔn lafiya ni hakilila ɲumanba ye a ka ɲi kojugu AFKPS musolakaw a ka ɲi kojugu i k'a dɔn k'a fɔ ŋaniya talen fɛ n'o tɛ i b'a sɔrɔ tuma dɔ la e bɛ safinɛji gansan kɛ ka sokɔnɔna susa nka ni sutura don i b'a sɔrɔ fɛn kan ka fara safinɛji kan walasa ka fo bɛɛ ka ɲɛ dɔn wala fo bɛɛ ka ɲɛ dɔn ɔhɔ ninnu jatew filɛ maaw bɛ tɛmɛ ninnu na a ka ɲi a ka ɲi dɛ a ka ɲi adamadenya yɛrɛ fɛn o fɛn n'i b'a la a k'a sɔrɔ kɛnɛya sabati latigɛ ko bɛɛ b'o nɔ indicateur de renouveau n b'ale ta indicateur de renouveau ta min ye i k'a dɔn k'a fɔ furako ye n'o ye i k'a dɔn nanzara fura ye ko a sɔrɔli gwɛlɛyara Gao i k'a dɔn a marabolo kɔnɔna la dɛ ko siraw tigɛlen don sira minnu tigɛlen don i k'a dɔn Douanza Boni Gao k'a kɛra sababu ye bilankɔrɔ min bɛ fura la n'o bɛ feere maaw ma bilankɔrɔ banna wa kurati ka sɔrɔ ka taa tuguni o kumana ko siraba min bɛ n'o ye route nationale 16 k'ale kɔni ko i k'a dɔn balan kɛlen don ale la ni k'a sira tigɛ maaw la a bɛ waatinin bɔ sa kabi dɔgɔkun kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ o kumana i b'a dɔn dɔgɔkun caman yɛrɛ a bɛ ɲini k'o bɔ sa kɛ fɛn min ye kulu maramafɛntigiw ye olu kɛlen don ka nin taa ka segin k'a gɛlɛya maaw bolo ni ka sira tigɛ maaw la Douanza Boni ani Gao ni ɲɔgɔn cɛ ko lahala kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko min ye maaw mago ɲɛ fura fɔlɔfɔlɔw ye ko caman banna dɛ ni dɔ bɛ bɔ a la fɛn tɛ fara a kan a kɔni bɛ ban i b'a ye k'a fɔ k'u ka sigida la ko furako gɛlɛya bɛ yen Gao marabolo kɔnɔna la k'a sabu kɛ nin sira ninnu tigɛlen i k'a dɔn kulu maramafɛntigi binganikɛlaw fɛ a ka ja k'u bɛ laɲini min kɛ mara kɛbaw ani i k'a dɔn lakana tigilamaw ni kunnafoni n'u y'a mɛn u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ joona n'o tɛ ko Douanza dugu kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ hali da dumuni ko don dɔ k'a bɛna gɛlɛya dɛ sabu a fɔlɔla ka gɛlɛya ka ban min ye taji ye ko yɛrɛ i b'o ɲini ka dɛsɛ de kolokoto ala ni sira tigɛlen don foyi t'i don yen foyi t'u lasɔrɔ wa min ye i k'a dɔn waye dɔ ye ale ye i k'a dɔn a tɔgɔ dɔ dibila sabu bɛɛ bɛ siran k'i tɔgɔjɛ fɔ ni wayikɛ ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn ko dumuni ko o yɛrɛ sɔrɔli ɲuman k'a k'i sago la k'o bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye ka ban k'a sɔrɔ k'o ma taa yɔrɔ la k'olu ka i k'a dɔn k'a fɔ sogoko ko sogo kɛra fɛn ye min sɔngɔ ka gɛlɛ Douanza bi ka tɛmɛ Bamakɔ kan ko sogo sɔngɔ ka gɛlɛ Douanza bi ka tɛmɛ Bamakɔ kan bagantigiw sago t'u ka bagan na aw y'a ye wa u sago t'u ta yɔrɔ jɛ la u sago t'u ka julaya kɛcogo la a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la fɛrɛ ma ɲini o la o t'i bɛn dɛ a ka gɛlɛn Moti ni Douanza ni Boni ni Mori bi gɛlɛya bɛ sira in kan dɛ fɛrɛ ka tigɛ joona n'a ma ɲɛ ko pankuruw nana u ka to ka zole da nin yɔrɔ ninnu na dɛ awɔ o kumana Janjo i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko i k'a dɔn Douanza sogo sɔngɔ ka gɛlɛn ni Bamakɔ ta ye bi k'o dun tɛ ko cɛ ɲuman ye ko laada kɔrɔ la ani waati tɛmɛnenw na sɔngɔ kɔni i k'a dɔn k'a fɔ maa kun tɛ se ka gɛlɛya fɔ a sɔngɔko la olu fɛ yen ko nka bi wa ko Bamakɔkaw b'u jɛ ka tɛmɛ olu ka sogoko la kari tɛmɛnen ko kari o kari i b'a ye k'a fɔ ko olu tun bɛ se ka misi 30 bɔɲɔgɔnko faga a sogo bɛɛ bɛ fo ka bɔ yen k'a wo yɔrɔnin kelen i b'a fɔ k'a ma faga ko nka ko kari tɛmɛnen k'olu bɛɛ lajɛlen misi kelen misi kelen o dɔrɔn de sera o de fagara wa i k'a dɔn k'a fɔ o ma maaw labɔ ko nin bɛ fɛn jumɛn ko fɔ k'o fana si tɛ dɛ sogo ta k'o ka nɔgɔ nka min ye i k'a dɔn fura ye ko fura feere yɔrɔ min n'o ye pharmacie ye k'i k'a dɔn k'o caman lankolon dɔ bi Gao kɔnɔna la dɛ ko fura fana dɛsɛlen don o kumana min ye i k'a dɔn k'u bɛ i k'a dɔn maa ɲɛmaw wele Gao sigida kɔnɔna la a ka ja min ye i k'a dɔn pharmacie a ɲɛmaayaso ye ka taa se kɛnɛya minisiri ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bi wele u ka fɛɛrɛ kɛ joona fura ka ni sigida ninnu lasɔrɔ
sɔrɔ n'a to andanya o bɛ ka kɔlɔsi o fana k'i bɔ ye ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye ko kumana u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u k'a ko bila sen ka joona min ye Alu Badara Wani ale i k'a dɔn pharmacie baarakɛlaw olu i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan kuluba o maa ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn fura minnu mana ta k'o tɛ nɔrɔ bila k'o de nana ni nin ye k'a sabu kɛ fura tɛ ka na minnu bɛ yen olu bɛ ka ta ka don maninfinw na o ko min ye k'a dɔn minisiriso ye k'olu ye kunnafoni lase o ma minisiriso fana a ye kunnafoni lase olu cakɛɲɔgɔn wɛrɛw ma haka ja u y'a lase gouvernement yɛrɛ ma k'o bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ joona joona ni gɛlɛya min bɛ yen yaasa i k'a dɔn fura ka kɛ ka sigida ninnu lasɔrɔ nɔgɔya la o bɛ se ka sabati cogo min na ko hali n'a bɛ taa pankurun fɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko fura ntanya sigida ninnu na k'a man ɲi hali dɔɔni jango k'a fɔ k'o dɛsɛra o tɛ tulo la kibaru duman ye an bɛ waati min na ko sisan ayiwa k'o tɛ kibaru duman ye dɛ o kumana ko yan'u ka taa ɲɛ ko fɛn min ye pankurun ye n'a ma ɲɛ k'olu b'an bolo o kumana hali ni dugumasiraw ma nɔgɔn k'u bɛ se ka taa ni furaw ye pankurun fɛ min ye Douanza ye ka tɛmɛ ka taa Boni Ɔnbori Gosi ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Gawo ko nin sigida maaw bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi an bɛ don min na ko bi wa u sigin bɛ ka faso lajɛ ka Ala makɔnɔ ka maa ɲɛmaaw makɔnɔ lakana o ka sabati sira ninnu kan ko min na u ka sira koronnen bɛ se ka bɔ o kumana ko min ye nin waati yɛrɛ ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ɲɔkura ma sɔrɔ kɔrɔlenw banna ko n'a fɔra ko baloko gɛlɛya bɛ sigida min na o ye hami ko ye dɛ studio Tamani olu ka kunnafoni sira ye nin an y'a bɔ ni ka tɛ de renouveau kɔnɔ u ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka kan fɛɛrɛ ka ɲini nin ko la teliya la a fɔ kun ye u k'a i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Douanza Boni Ɔnbori Gosi ka se k'a dɔn Gawo n'a ma kafo ma ko gɛlɛya bɛ fɛɛrɛ ka ɲini a la furako wa yɔrɔ dɔw ta ye baloko ye dɔw yɛrɛ ta ye sira tigɛli gɛlɛya sabu sanni feere fɛnw tɛ taa ka gɛlɛ a ka gɛlɛ ko nɔgɔ ye dɛ a ka gɛlɛ kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye indépendant ye ne bɛ n bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ min n'u bɛ tali kɛ i k'a dɔn jɛkulu min n'u k'a ma ko club des amis Seku Alayi Boli o ko olu kɛlen don ka fɛɛrɛw ni dabaliw ni k'olu tigɛ bi gɛlɛya ni i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnfanbaliya ni fɔ ka se i k'a dɔn u b'a fɔ ma amalgame n'o ye ka bolonkɛ ɲɛsin i k'a dɔn maaw ma k'a sɔrɔ o kumana dalilu t'i bolo kɔrɔmɔrɔ ko olu kɔni ni k'a fɔ ko jatigɛ walekɛbaw don i n'a fɔ i n'a fɔ filaw k'olu bolonkɛ ɲɛsin u ma k'u b'a fɛ ka dansigi nin baara in na i k'a dɔn jɛkulu min n'u k'a ma ko association des amis et sympathisants de Seku Alayi Boli o ko olu ye kibaruyaw di i k'a dɔn kununko kunnafoni disi min senfɛ n'a bɛ point de presse ko fɔ ko u kɛlen don ka labɛnba ni k'o i k'a dɔn laɲini labɛn in tun tɛ dɔwɛrɛ ye maa o maa bɛ yen k'a fɔ kumana filaw don ne i k'a dɔn fila taabolo bɛ u la u ka na ni ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya ni degun minnu bɛ yen u k'u yɛrɛ la ɲɛfɔ ani ka i k'a dɔn jamana ni ka ɲɛfɔli jɔnjɔn ta ka ɲɛsin jamana marabaw ni k'a dɔn lakana tigilamɔgɔw ma walasa jamana den bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn bɔ fili la walima bɛɛ lajɛlen ka bɔ i k'a dɔn sigasagaw la parce que i b'a ye kan to k'a fɔ min bɛ nin ɲaɲɛ ni k'a kofɔ k'a bɛna kɛ kari nata kɛrɛnkɛrɛnnenya na kalo tile 28 o kuma fɔ ko a ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o k'a ma ko centre international de conférence de Bamako n'a bɛ CICB kofɔ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye filaw ka wele u k'u fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ damaw i n'a fɔ Seku Alayi Boli a n'a teriw n'a jɛɲɔgɔnw olu ɲɛ bɛ ko min na ani degun min bɛ u kan u k'a fɔ k'a jɛya ni ka jamanamaw bɛɛ lajɛlen ni ka i k'a dɔn an bɛɛ ka ɲɔgɔn lafaamu gɛlɛya ninnu na ko kumana kuma min n'an bɛ donni minɛ ko bi ni degun ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na k'a sababu kɛ mun ye ko i k'a dɔn k'a fɔ i ye fila taabolo la i k'a dɔn k'a fɔ fila sawura la ni k'a fɔ ko i ye terroriste ye o k'o ye gɛlɛya mun ye k'a ti ɲɛ fiyewu ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu fana ka fara ɲɔgɔn kan walasa u ka ɲɛfɔliw kɛ ani ka wele bila i k'a dɔn u bɛɛ ma jamanaden bɛɛ ka se k'i bugunatigɛ ni ka o fana pereperelatigɛ walasa i k'a dɔn baara fana b'i laɲa ani baara bɛ nɔgɔya jamana marabaw bolo i m'a ye k'a fɔ ko waati dɔ tɛmɛna ko min b'i k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron k'ale ye nin i k'a dɔn nin kɔrɔfɔ ninnu ni k'a fɔ k'a b'i sinsin a kan k'a bɛna o kumana jɛkun ani k'a dɔn kumaw kɔ don ɲɔgɔn na ko ni kɔ ma kɛ nin baara ninnu ma ko o kumana a bɛ ka wale ye wale min don min n'a nataw la ko dekunbaw bɛ sɔrɔ a la Seku Alayi Boli a n'a ka teriw ni k'a dɔn a jɛɲɔgɔnw k'u bɛna nin ɲɔgɔn ye ba labɛn kari nata ni Ala sɔnna a ma CICB la Bamako walasa ka ɲɛfɔli ta ni ka ɲɛsin nin ko ninnu ma cogo min jugu dɔw ka na u gulon nin ko in senfɛ ni k'a kɛ k'a dɔn tasuma mɛnɛ yɔrɔ dɔ k'an kɔ don ɲɔgɔn ma ne bana nafiki kan tɛ minɛ ni ɲɛji ma don i kan siga t'o la dɛ sabu matigi tulo don a kɔrɔ bin nka n'a sera yɔrɔ dɔw ma dɔw bɛ sɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don dɛ k'a sɔrɔ o tɛ siya bɛɛ bɛ i k'a dɔn jadimaya la bi an ka pankuru ye minnu bunte o don
e dogono do ma yala ango ba fakola ta fakola nyama ngo ko keta la kado aywa bamanan bala si be do bala ni min dona sari ba e ka peut-être option walma finu ni buguni do be mage fly ayi buguni do ko ni dali mage bamana buguni do be mage hali logi bari do de mage fly dibri te mage fly mais ni wa kolosi nete mage mori aywa donc il est temps peut-être aga famu ko kabo wani ya famu yale ali bigo no te makroni ku ya dabo mingama segu boli ya kuma fo cheni kundo de kan ko do nyoma bada odun tsega ke siya beddo be jatige wale ke batigila mawla na sakama nawa wayna fo mali de bebi yere ya kono na mali fana bebi yere arme fana kono chuko kelena mundo aga famu ni akli ko wali biya be ka famu nga hakili to ka ko anga hakili ko ka tafe ka hakili jogo tafe ka danfara do maw ni nyonche bete ko be bete ga ke ko be o de ato be ma ke ko be marhaba Bro wati corona ko sobe konde ko mi e Burkina ni Niger olu ka faranyanga kun kera ko wala sa malika fere tige ko kana zezebe afo arabe nyini ka bongono G5 Sahel ya wele o kwanga na chugo bela jele na ko ya sanga ba anga njoro fa ko awu ne bukantala jago ya doa et puis ukatona yo ukata ambora kumina o donné do afora ko fanga afo anyamari kanga di awma ko ona ko donze ga tane ubosi afuye kan faraka barka kukata mbajite antala bile koyi wa ku kana tu daji ku sara kuntala Niger biso nga wele Burkina ga wele ambo famu nge Niger kuluka basunto e basulu Mohamed Basulu voilà ali saka sulu te basulu mo kunta jadi wale ke ba koro biso nga wele ka ngana ma voka on bolé te foji mais bi faut faire katige fanga faranyanga mais a fora de ko ya fumala nyama ya ko beleni turido obiti awma ka turila ka sauma ago ka te tura an koro présidence dira ama ya no kuma anna soro ga ale no ya dama anta fe ka tona ye ngama ya du ni ma ko ka be fefe ya beda ma ba o ta tigi wasa ite bonya fe turun koro bi fade peu ala koso kromro ikado ni bataki ye ambe anda so ma ka soro ka se an limanau ka fuli taka nyeshu bala jelema kuna funia abora jekuluro ukoma ko Association pour la promotion économique de la femme nabe APF kofo uko ka beni jamana saria kurami nabi kalata saria kubara kofo wala sa ka se ka o tari o hukumu kono ko uluka jekulu kelendo ne kan dolantamba ne ka o boloda dolantami ni lancement mi ke ni kaloni utkalo nabi alamsa fana kofo aklim wani duru fotu wala chini abika kalaban kuru kulublenina